M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. Yasa ka farafina ka ale kelen yira sɛbɛn fura kɔni dira an ka jamana minisiri ɲɛma ale ma sibiri tɛmɛnen ka kɛ ni sungalo ale kɔni o bɛ k'i sɛnsɛn ka se an ka jamana kɔnɔna na fɛn min kɔni ye sugu olu ni a gɛlɛyaw bɛ ɲɔgɔn na ni an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye kunnafoni ale kɔnɔna la farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniya o bɛ tali kɛ championnat national ligue 1 ale don tan duurunan baaraw kan filɛbagaw n'u ye kunnafoni kumabaw ye an bɛna dɔ fara ɲɔgɔn kan. Minnu sɔgɔlen don M7 jabarani hali ni radio emergence fiɲɛ sira kan ni ye an ka kunnafoni kɛnɛ sigilen aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛrali bakurubaw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni welewdamu kɔni bilalen don ni an b'a fɔ nansarakan na ko appel de Bamako olu maaw n'u o bɛ tali kɛ sifinnakaw yasa ka farafina kelenya ka o kɔni yira u ye sɛbɛnfura di an ka jamana minisiri ɲɛma Choguel Kokala Mayiga ale ma nin baara ninnu kɔni kɛra sibiri tɛmɛnen ka kɛ ni février kalo tile 26 ye an bɛ an ka kunnafoni n'aw ka jaw lajɛ. Welekan sigira an ka farafina denmisɛnkuluw fɛ ka bɔ farafina dugu caman kɔnɔna na i n'a fɔ République centrafricaine, Nigeria, Niger, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Sénégal, Mauritanie ani an fɛ yan Mali la yan nɔ. Hali n'a sɔrɔ Mali ni jamana caman ka frontière datugunen don. L'appel de Bamako ni o bɛ tali kɛ Bamako ka welekan kan o dabɔra walasa ka farafina ka kelenya jira ani denmisɛnw bɛ se ka hakili sɔrɔ cogoya min na ka baara kɛ u ka jamana ye foli ka farafina bɔ nɔgɔ la. N'o de kɛnɛ kan sa u ye sɛbɛnfura ta ka di an ka jamana ka premier ministre ma Choguel Kokala Mayiga o min kun sen bɛ nin baara in tacogo ɲuman na. A ye denmisɛnkuluw basigi ni ka sɛbɛnfura in minɛ a diinɛ ani a ŋaniye la k'a jira fɛnɛ ka fɔ ko sɛbɛn in na se a seyɔrɔ la. Ka da kan bɛn ani kelenya o de maliden bɛ haminako ye foli ka taga se farafina seleke 4 bɛɛ kɔnɔna na. A ye weleweleda kɛ fɛnɛ ka ɲɛsin denmisɛnkuluw yɔrɔ a fɔlɔ ko denmisɛnkuluw ka da u yɛrɛ la u kɔ u ka wulikajɔw kɛ ni ka u cɛ siri Mali bɛ gɛlɛya min na nin sangada min kɔnɔna na o bɛ se ka fori cogoya min na ka bɔ yen ni ka nɔgɔya ani fɔkabɛn sabati. Premier ministre ye a jira fɛnɛ ka fɔ kalafili ɲuman o ka kan nga a cɛ ka ɲi fana siraw ka labɛn walasa kalafili bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na cogoya min na. Cɛmancɛ fanga ɲɛma a ye a jira fɛnɛ a ka kumaw kɔnɔ ka fɔ ko wulikajɔw de sabatilen don u bolo maafa wale minnu b'a la ka kɛ maa minnu bananen don fo minnu ye u ka sigidaw bila ka u kunda yɔrɔ wɛrɛw kan ale ni o waleyaw caman bawo olu ka baara kun fɔlɔ ye Mali bɛ yongoya Mali min na a ka se ka nɔgɔya dɔɔni ka da kan bi ma to Mali bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna na. A ye a jira fɛnɛ ka fɔ ko kumakan minnu fɔlen filɛ nin ye a ka kan maliden bɛ ka a cari a teri kunda foli ka taga se jɛɲɔgɔn kunda. Ko ni ye a ta k'a lajɛ gouvernement ale de ye nin baara in tolomajiri fɔlɔ ye. An ka kɛnɛya kunnafoniya o bɛ taa n'an ye pali banakisɛ ale kan yala an kan ka jumɛn de kɛ yasa ka pali banakisɛ ka ale kunbɛn Dr Mohamed Kaba ale bɛ ɲɛfɔli kɛ ka da Tarawele ale ka kuma galamana. Sumaya ye bana min ye ni dɔgɔtɔrɔkan na an b'a fɔ ko paludisme. An ka mɔgɔw donna an ka kuma fɔcogo la fo dɔw b'a fɔ ko palu dɔw b'a fɔ ko sumaya. Bana min don bana min ni a bɛ mɔgɔ fari bɔn que bana nin ni a bɛ sɔrɔ soso ka kinda fɛ. I n'a fɔ an da sera ma kunnafoni ale kumabaw la sunkalo ale kɔni bɛ ka i sɛnsɛn ka se nka o ni a ta o ta gɛlɛya kɔni bɛ an ka su kɔnɔnaw na nin waati ninnu na o de hukumu kɔnɔ an ka kunnafoni na Umu Jakite ale ye munumunu salo kɛ a ye jamu sɔrɔ su kɔnɔna ale kunkanko la an b'olu lajɛ. Ni a ta k'a lajɛ an kɔni bɛ k'an sɛnsɛn ka se sunkalo ale kalo ma nka ni a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔna na dɔw kɔni farala an ka minɛn caman olu kɔni sɔngɔ kan ka sanga ni o ye a kɔni kuma cayara Bamako kɔnɔna na ni kɔni ye a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman olu kɔni jɔrɔlɔ sabula ni a ta k'a lajɛ sunkalo ale kɔni ni gɛlɛya olu kɔni bɛ ka don ɲɔgɔn na ɲina. Mɛ min fɔ sunkalo ko na gouvernement bɛ se k'a lajɛ cogo pour nɔgɔya bɛ se ka na jamana kɔnɔ o y'a gɛlɛya kɛ embargo ko de n'o tɛ an kɔni y'a jateminɛ kɛ embargo nana sɔrɔ gɛlɛya bɛ yan. Bon pour le moment o y'a jateminɛ ka kɛ ka da embargo de kun
an b'a jateminɛ dɔrɔn embargo t'a bɛɛ ye embargo nana gɛlɛya min sɔrɔ yan nɔgɔya bɛ se ka na sunkalo tɛ an jamanaden mago bɛ nɔgɔya de la surtout sunkalolama an b'a ɲini kɔnɔ toujours ɲɛmɔgɔw fɛ nɔgɔya bɛ se ka na cogo min na an bɛ ala dalen o la o ka o ɲɛ yira an na. Gɛlɛya kɔni dɔɔni bɛ yen dɛ tiɲɛ yɛrɛ la fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn tulu da ka gɛlɛn pomme de terre da ka gɛlɛn malo da ka gɛlɛn sukaro da ka gɛlɛn fɛn bɛɛ de ka gɛlɛn surtout an fantanw a bɛɛ de da ka gɛlɛn tiɲɛ yɛrɛ la n'u y'a lajɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ ka dɔ bɔ minɛnw prix la o bɛ diya anw ye dɛ sinon gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan dɛ hali o tɛ depuis o mana gɛlɛya in bɛ yen yɛrɛ de depuis o wagati tɛ gɛlɛya in bɛ yen nɔ kuma tɛ o nana ka tila ka fara ka tugu de o tɛ dɔ fara ale gɛlɛya kan o k'a lajɛ u ka fɛnw prix jigi fantanw ka se ka dɔɔni sɔrɔ u k'a lajɛ Mali faamaw k'a lajɛ ka dɔ bɔ minɛnw prix la minɛn bɛ se ka jigi cogo min na pour que bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ fantan fara faama kan bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la cogo min na. Nga Abdoulaye Touré ale kɔni ye a yira n na k'a fɔ ko ale kɔni ɲɛ tɛ gɛlɛya foyi de la Mali kɔnɔna na ka sanga ni sunkalo ale kɔni labɛnw ye. C'est pour te dire que an ma se ka an ma gɛlɛya yɛrɛ an ma gɛlɛya foyi y'a la an kɔni b'a mɛn dɔw b'a fɔ ko gɛlɛya bɛ mais anw m'a ye an m'a ye dɛ. C'est vrai que l'argent se fait rare mais les choses n'ont pas ou ma fɛn fara u prix foyi ma fara enfin on n'a pas remarqué que dɔw fara la prix an m'a remarqué. Hakilina jiginna ni kɔni ye a ta k'a lajɛ jamana kɔnɔden caman olu kɔni jɔrɔlen don k'u sabula sunkalo mana se jɔrɔ kɔni bɛ daminɛ ka sanga ni sunkalo musakaw ye ka n'a fɔra k'a fɔ ko sunkalo ale ni gɛlɛya donna ɲɔgɔn na ko olu kɔni b'a ɲini an ka faamaw fɛ u kɔni ka fɛɛrɛ tigɛ walasa dɔ bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in na yanni sunkalo cɛ hali ni an bɛ to sugu ale kunkanko kunnafoniw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔ ale sɔngɔ kɔni bɛ ka yɛlɛ nin waati in na kosɛbɛ an bɛ Makan Fofana ale ka jaw lajɛ. Sɔ tobili ani fari n'u ye mɔgɔ caman daraka n'u si fana ye Bamakɔ o gɛlɛya min bɛ Mali fan caman fɛ sɔ fana taami tɛ ngo dangan kelen na o la sa sokisɛ pani n'u y'a kilogramme ye dɔɔni fana faralen n'o sɔngɔ ka feerekɛla misɛnninw yɔrɔ. Donc an bɛ sɔ min san sugu la an b'a san a kilo ye 120 a kun b'o la sunkalo seli tɛmɛlen an bɛ sɔ feere daminɛ 20 n'a feere tan an tɛ tɔnɔ ɲɛnama sɔrɔ a la o de kama an fana y'a daminɛ 20 a ka gɛlɛn yɛrɛ an ka baara yɛrɛ daminɛ yɛrɛ an kun bɛ sɔ bɔrɔ sɔrɔ 8,000 7,000 mais bi sɔ bɛ taa fo 13 14 na. Clients bɛ ka kuma ko dumuni bɛ ka dɔgɔya an b'a fɔ an nɔ tɛ mais clients t'o faamuya quoi an nɔgɔyara o ka d'an ye yɛrɛ clients bɛ satisfait an yɛrɛ fana bɛ dɔɔni sɔrɔ fana. Kɛnɛma dumuni tobili sanbaga fanba dɔngɔ wɛrɛ t'olu la sɔ kɔ ka sababu kɛ fantan dumuni dɔw Bamakɔ kɔnɔ. U kan ka dɔ bɔ dumuniw prix la quoi a kɛra fari ye fari sɔ ye a kɛra malo ye a kɛra ɲɔ ye u kan ka dɔ bɔ dumuniw prix yɛrɛ de la. Parce que n dɔbɔra dumuni prix la a ka ɲi maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma sinon fari ni buru in kɔni tiɲɛ na kuma caman ne bɛ n to mobili kɔnɔ k'a san. Bon sɔko an bɛ se ka min fɔ a la sɔ ka gɛlɛn an tɛ se ka jigin sɔ feerelaw fana na quoi minnu b'a tobi ka feere an tɛ se ka jigin olu fana na vraiment bon walasa ne ka fa sɔ la yɛrɛ n ka se 40 de ma fɔlɔ sɔ 20 na sɔ 30 la olu tun bɛ ne fa quoi an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ vraiment u ka a lajɛ ka balow da jigin quoi. N'u ye balo da jigin o la minnu b'a tobi ka feere olu fana bɛ se ka nɔgɔya k'a ko la quoi. Jagobatigiw ka lahali la ni gɛlɛya in jubaju ye jamana lakanabaliya ye. An b'a feere 110 mais bi a bɛ 120 na o bɔrɛ kelen 11 tɔnɔba tɛ sɔrɔ parce que ni pase ko jateminɛ tɔnɔ tɛ sɔrɔ la bon an bɛ Laginɛ sɔ feere an bɛ Mali sɔ feere an bɛ Burukina ta feere. An b'a sɔ tɛ 120 a bɔra o b'a di a ma 10,500 10,600 a tɔnɔ man bon mais an kɔni bɛ débrouiller a ye dɔɔni dɔɔni ne bɛ min feere ne ka sɔ a bɛ bɔ koro parce que an ka commerçant u bɛ siran ka na sira tɛ quoi u bɛ siran quoi. San nana o san ma na kɔlɔnna ɲiginnen don ni feerekɛla muso in ka yɔrɔ la sabula fosi ma bɔ a ka feere kɛcogo la hali n'a y'a sɔrɔ dɔ farala dumunifɛnw sɔngɔ kan wa don o don a ka sugu bɛ tama. An bɛ don jamana marabolo jaw la min farala ɲɔgɔn kan Kanta Tarawele ale fɛ.
Aye aw bisimila aka bi marabolo kunnafoniw na. An be fɔlɔ ɲɔrɔn du Sahel. Nakɔ sɛnɛ doni bala ani a labarako ɲuman o kɔni kalan bɛ ka kɛ ɲɔrɔn to kunna, Njayi Kura ani Yuri nakɔ sɛnɛla maa 30 kɔ kɔni kunna. Ɲɔrɔn du Sahel kaw fenɔ ni a baaraw kɔni daminɛna alamisa tɛmɛlen février kalo tile 24 san 2022. U bɛna tile 5 de kɛ nin baarako fɔlen na. Min n'a sigila sen kan baɲumankɛtɔn ONG Omadesa, Amasa ani Afrique Verte maaw fɛ. N'an bɔra ɲɔrɔn du Sahel an m'an kunda Kulekoro kan. Muso minnu kɔni bɛ lajiginin kɛ n'an b'a fɔ olu kɔni ma nazarakan na ko sage femme ka sanga ni o muso dɔ ka cɛsirili kɔni n'a ka wulikajɔw ye min n'a kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ kɔnɔna ma. Ale kɔni ye a jilaja ka kɛnɛyaso dɔ kɔni jɔ Katikaw fenɔ. Ni a kolomokarili baaraw kɔni kɛra février kalo tile 20 tɛmɛlen san 2022. Nin kɛnɛyaso in kɔni jɔli kɔni kɛra wasa ani nisɔndiya dan ye Katikaw kɔni bolo. Wa o y'a yira fana ka fɔ ko nin kɔni bɛna kɛ lafiya ye olu ka musolakaw bolo, olu minnu tun bɛ se ka kilomɛtiri 2 bɔɲɔnko kɔni boli yaasa ka se ka taa u ka sɛgɛsɛgɛliw an'u ka jiginiw kɔni kɛ. Walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoniw na an bɛ taga Sikaso kɛrɛnkɛrɛnnenya na Yorosokaw fenɔ. Siman tɔni ale kɔni tun bɛ feere 20,000 kalo tɛmɛlen na, nga dɔgɔkun laban tɛmɛlen na dɔrɔn 2,000 farala o kan. Siman feerelaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni farankan in kɔni kɛra ka sababuya kɛ ɲangini min n'o talen bɛ ka Mali kɔni sɛgɛrɛ. CEDEAO maaw kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na jamana wɛrɛw kɔni furancɛ datuguni Mali kɔni na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko siman tɔni kɔni bɛ ka feere Yorosokaw fenɔ an bɛ don min na ko bi 22,000 de la. Ni ne bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na. O jaw de bɛ taa n'a ye jamana kɔkan ko kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan Pɛna Siribe ale fɛ. Kɔdiwarikaw fenɔ soba dɔ mun tun bɛ ka jɔ ale binna a kɛrɛfɛ du dɔw kan Trècheville Kina Abidjan dugu kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ ko maa 7 kuru de bɔnn'u nin na. Nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Côte d'Ivoire faaba la nin kasara sugu o ka kɛ. Afrique jamanaw olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa u ka maa minnu sigilen don Ukraine jamana kɔnɔna na k'u lasegin ka n'u ka jamanaw la. Sénégalikaw fenɔ maa 70 bɔɲɔnko o de sigilen don Ukraine jamana kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu taara kalan na hali n'o y'a sɔrɔ u man ca kosɛbɛ. Sénégal minisiriso min ka baaraw ɲɛsinnen don u ka jamana koɲɛw ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Ale ni Sénégal ambassadeur Ukraine dugu kɔnɔna la ale ni Pologne dugu kɔnɔna na Amadou Dabo olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa u ka maa ninnu bɛ se ka segin cogoya min na. Sénégalika minnu sigilen don Ukraine olu ye nali daminɛ Pologne dugu kɔnɔna na. Burkinakaw fenɔ tɛnɛndon février kalo tile 28 sigikafɔ daminɛna u ka cɛmancɛrɔ fanga o kow kan. Ni sigikafɔ in kɔnɔna na kumaw bɛna boli mun kan o de bɛ tali kɛ baarabolo min sigira sen kan fintigilakaw fɛ yaasa u ka baara kɛ cɛmancɛrɔ fanga o sariya sun kan fo ka taa se cɛmancɛrɔ fanga kan ka kɛ hakɛ dama min kɔnɔna na baaraw bɛna boli olu kan. Ni sigikafɔ in kɔfɛ cɛmancɛrɔ fanga sariya sun bɛn bɛna k'u kan fo ka taa se cɛmancɛrɔ fanga yɛrɛ taabolow ma. Kenyakaw fenɔ sibiridon février kalo tile 26 u ka jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta ale y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ a ka fanga sinakɔrɔ Adela Odinga k'o jukɔrɔma tintin u ka jamana ɲɛma kalafili nata la min kan ka kɛ août kalo tile 9 na. Nin waleya in senfɛ Kenya président ale bɛ k'a ka dankan n'o ye vice président ye William Ruto k'o bila kɛrɛfɛ o min bɛ ka ɲɔgɔnyew boloda yaasa k'a yira k'a fɔ k'a bɛna kanbɔ jamana ɲɛma kalafili la. Surankaw fenɔ tɛnɛndon février kalo tile 28 Khartoum dugu kɔnɔna na ale ni u ka duguba wɛrɛw kɔnɔna na jamana kɔnɔna na maaw ye nisɔngoya tagama kɛ yaasa fanga o bɛ se ka di jamanaden gansanw ma cogoya min na. A bɛ kalo damadama bɔ bi ni maa ninnu bɛ ka nisɔngoya tagama kɛ yaasa fintigilaka minnu ye fanga dafiri olu bɛ se ka fanga bila cogoya min na. Ka kunnafoni ka ale kunce Hamidou farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw la championnat national de Ligue 1 Orange o don tanduruna baaraw kɔni kɛra dɔgɔkun don laban tɛmɛnen stade Malamine Konate la an ka kunnafoni n'o ye jamana sɔrɔ an b'olu lajɛ. N'a ni ɲɔgɔn sɔrɔ ta an b'a ye k'a fɔ ka Angers kun ka bon kosɛbɛ ka d'a kan kuru kelen de kɛlen don ka danfara don nin tɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ classement ko ta fanfɛla la. O la sebagaya kun bɛ na jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ ɲɛfɛla la. O de la dolantan bɛ daminɛ dɔrɔn ɲɔgɔn lajɛtigɛ la dolantan jɛkulu fila bɛɛ bɛ wuli ka jɔw bolo da. A bɛna ɲɛ kitakaw de bolo n'olu bɛna ci banbaw dɔ sɔrɔ
o bena yɛlɛma ka kɛ cɛlu Burama Sidibe fɛ traditionnel yɛrɛ kɔnɔ n'o bɛ talikɛ tako fɔlɔ kan. An bɛ taa sɛngɛ lafiya bɔ la n'o jaabi kelen ani kanangolo ka taa kitagaw kɔnɔna. Tako filanan baaraw daminɛni Kamel Jabo n'ale Stade Malien degeden karamɔgɔ a bɛ yɛlɛmaliw k'a ka tɔn kɔnɔna. O bena ɲɛ ka d'a kan a ka cɛ kura donnen dɔ n'o ye Segu Konate Romariwe ale fana bena cibabɔ dɔ sɔrɔ ka don. O bɛ kɛ sababu ye ka Stade Malien kɛ ka USC kita cɛlu jibo. Nisɔndiya kutala tɛna ja Stade Malien fanfɛla ka d'a kan kitagaw fana bena cibabɔ dɔ sɔrɔ. O fana bena yɛlɛma ka kɛ cɛlu ye Famadi Tunkara fɛ n'o fana ye cɛ kura donnen Ousmane Gindo fɛ. Durantan kɛlen 2 ani 1 sa Stade Malien bɛ wuli ka jɔ kɛ ko kura cogo min na o bena se k'o cɛlu jibo nga o tɛ se. Durantan bɛ kuncɛ n'o jaabi. An gɛrɛla USC kita degeden karamɔgɔ la n'o ye Ousmane Gindo ye a ɲɛfɔli kan ye. Donc j'ai daminɛ bɛɛ b'a essayer ka ɲɔgɔn mesurer mais anw fana ye balarete préparer beaucoup parce que Sadka erreur dɔw fana kun ye balarete de mais u ka force fana ye balarete match la an y'a essayer ka jeu préparer dans ce sens et voilà aujourd'hui là min don ni nana équipe la Niger dari la ni public dari la forcément a b'i ka baara nɔgɔya I bolo. Ala ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen an sela jalatigi fila ma o fana y'u hakilina ta di. Bon jagoya pour ni ye bi kɔni ta kɔni réaction ye jagoya de yan'a ka se bi yɛrɛ tali ma n'an kun kɔnna ka jouer moi je pense que a tun tɛ se nin yɔrɔ ma an concentré fo ka taa se premier temps ban wagati ma n bɛ se k'a fɔ manque de concentration nana an ye bi ta o wagati n'an kun ma bi ta a bɛ se ka kɛ match tun bɛ sira wɛrɛ ta bon nin bɛɛ ye bɔlɔntan ye an bɛ leçon ta ninnu na mun ma ɲɛ an bolo walasa don n'a nataw la an ka se k'o préparer ka journée wɛrɛw an bolo di ɲɔgɔn ma an bolo di ɲɔgɔn ma surtout wa kumana ɲɔgɔn fɛ parce que équipe n y'a fɔ cogo min na équipe ba ɲina presque équipe bɛɛ ye kelen donc match mana kɛ cogo min na tu essaies d'avoir le maximum de points i b'a essayer ka point caman sɔrɔ o de ye objectif ye parce que an ka objectif ye maintien de donc a mana kɛ équipe ye on va essayer ka équipe gagner. Nin jaabi bɛ kɛ sababu ye ka USC kita kɛ ka jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ classement ko ta fanfɛla la wa a ka sɛbɛya b'a tɛmɛ Stade Malien na ni kuru kelen kun kɛlen don ka danfara don ni ɲɔgɔn cɛ. Stade Malien an bɛ se k'a fɔ ko nin wagati in na sa ale bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɔɔni ka d'a kan a tɛ kan ka se ka résultat ɲumanw sɔrɔ ka da ɲɔgɔn kan. An filɛbagaw o jaw de bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni ale kɛnɛ kan aw ni ce aw ka filɛli cogo ɲuman na aw sɔgɔlen ka to MCT jabarani ale ni radio émergence sanfɛ ala ka su yɛrɛ di aw ni ne bɛɛ lajɛlen ma.